An ka bɛn silamɛw yo a ye to an ka bɛn an ka Ala dɔn wa su ni tile an bi Ala wele n'an ma bɛn Ala t'an jaabi an ka bɛn silamɛw yo a ye to an ka bɛn an ka Ala dɔn su ni tile an bɛ Ala wele n'an ma bɛn Ala t'an jaabi wa an ka bɛn silamɛw yo a ye to an ka bɛn an ka Ala dɔn ko su ni tile ɲɔgɔn juguya n'an ma bɛn Ala tɛ hinɛ an na an ka bɛn silamɛw yo a ye to an ka bɛn an ka Ala dɔn su ni tile an bɛ Ala wele n'an ma bɛn Ala t'an jaabi wa an ka bɛn an ka diinɛ ɲɛmaaw n'an ma bɛn a t'an jaabi wa n'an ma bɛn Mali cɛ n'a muso n'an ma bɛn a t'an jaabi wa su ni tile an bi Ala wele n'an ma bɛn Ala tɛ hinɛ an na an ka bɛn silamɛ. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله رحمة للعالمين فشرح به الصدور وأنار به الأقول وفتح به أعينا أميا وآذانا سما وقلوبا غلفا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An bɛ masa Taala tanu k'a barikada k'a waleɲuman dɔn masa min tanni ka kan sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na kisi ani nɛɛma an b'o caman ɲini k'o k'an ka kiraba kan n'o ye Muhamadi sallallahu alaihi wa sallam sodenw a n'a ka sɔhabaw ni maa maa tugur'u kɔ ni ɲumanya sira ye fo ka taa se alikiyama jɔ don ma n bɛ Ala deli Ala k'o nɔgɔya ne ni aw bɛɛ lajɛlen. O tɛmɛnen kɔfɛ n badenw an bɛ segin ka masa Taala tanu masa min hinɛna an na ka an sigi an ka darisu o kɛnɛ kɔnɔ n'o ye fiku kɛnɛ ye n'o ye diinɛ faamuya ye. Kitabu min b'an bolo kɔrɔ o de ye Matnul Akhdari ye k'a sarihu mukhtasaran sarihu la k'a walawala dɔɔni pour que maaw bɛ se k'a faamuya cogoya min na. O la ni Ala sɔnna sigida 19nan kan ka wuli seli yɛrɛ saritiw de la. Ka d'a kan n'i y'a mɛn maa ko i bɛ wuli ka taa seli fo sariti dɔw de ka dafa i la fɔlɔ n'o ma dafa i la seli ma ɲini e fɛ fɔlɔ. An bɛ Ala deli Ala k'an sabati. A ko faslun ni farafasiya ye fi shuruti salati seli o saritiw la. N'a fɔra sariti fɛn minnu ye diyagoya ye diyagoya fɛn minnu ye diyagoya ye ka d'a kan dɔnnikɛlaw fɛ yen figutigiw fɛ istilahan ma yalzam min adamihi al-adam wala yalzam min wujudihi wa wujudan wala adamu li zatihi o b'o shartu tafsiri o cogoya la. Mɛ n'a fɔra shurutu dɔrɔn i hakili to a la n'a fɔra shurutu sɔla ko seli sharti bana diyagoya don min ye lazimi min ye diyagoya ye seli yɛrɛ tɛ ɲa fɛn min kɔ pewu a bɛn'o de fɔ an ɲɛna. Seli farida fɔlɔ an ma se o ma. O la a ko faslun ni farafasiya fi shuruti salati seli shartiw la. A ko wa shurutu salati seli shartiw a bɛna o détailler. O fɔlɔfɔlɔ taharatu hadasin wa taharatu khabasin. Taharatu hadasi ye jumɛn ye? K'i yɛrɛ saniya ka bɔ nɔgɔ sinsita la. Saniya bonda la an y'o tafsiri bi maana nɔgɔ min bɛ bɔ hadamaden na n'o dɔ la kelen bɔra pour que i ka taa seli f'i k'o saniya fɔlɔ. Wa taharatul khabas ani nɔgɔ cɛjugu saniyali nɔgɔ min bɛ hadamaden sɔrɔ k'a sɔrɔ i yɛrɛ ka nɔgɔ o tɛ nɔgɔ min bɛ hadamaden sɔrɔ k'a sɔrɔ i yɛrɛ ka nɔgɔ tɛ. Ka d'a kan n'i seli farida ninnu lajɛ a bɛna o tila ka taa tilayɔrɔ ma 6 ɲɔgɔnna de don. Mɛ i bɛna a bɛɛ lajɛlen faamuya. Fɔlɔfɔlɔ ye min ye o de ye taharatul hadas nɔgɔ sinsita o saniyali. Wa taharatu khabas a ko ani nɔgɔ cɛjugu saniyali nɔgɔ min bɛ hadamaden sɔrɔ k'a sɔrɔ i yɛrɛ nɔgɔ. A ko minal badani ka bɔ farikolo la. Ni nin nɔgɔ dɔ la kelen ye farikolo sɔrɔ, la budda f'i k'a sanuya. A ko wa thawbi, walima ni nɔgɔ n'i ka fani sɔrɔ, a tɛ daga i ka seli ni fani nɔgɔlen ye. Mais tuma dɔ la i bɛna se o fana kiiri ma ɲɛfɛ yen faniko bonda la. A ko walima kɛn, a ko a ni seli yɔrɔ, masalan e taa seli wuluji dingɛ la, wala wuluji bɛ yɔrɔ min na, banakɔtaga filɛ nin ye, i tɛ seli o yɔrɔ la. I tɛ dayɔrɔ ni kimirikuru dayɔrɔ, ni a y'a sɔrɔ o si tɛ nɔgɔ sɔrɔ. Mais tuma dɔ la kɔnɔbara n'o tɛ da dugu la, ni nɔgɔ bɛ yen, tuma dɔ la i bɛ se ka seli. Mais o ye walanda wɛrɛ ye, an b'a fɔ nin ta f'i ɲɛna pour que i k'a faamuya. A ko wa satrul awrati, an ka nin lamɛn, ko ani ka lebu sutura seli kɔnɔ, o ye diyagoya ye. Ni maa min selila k'a sɔrɔ i lebu bɔlen don kɛnɛma, i ka seli tiɲɛna. Mais e bɛna ɲininkali kɛ, bon cɛ lebu bɛ dami, muso lebu bɛ dami, a bɛn'o f'i ɲɛna kana perese. A ko wastiqbalul kiblati, ani k'i ɲɛsin kɔrɔ ma. E bɛna ɲininkali kɛ karamɔgɔ, ni maa min filila kɔrɔ na dun, kana perese, lagdaritigi ye nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ an ɲɛna. Mais yan in na, ni an tora k'olu fara o kan, i kana taa ɲagami a koɲɛ ninnu na. Seli farida, wastiqbalul kibla, ani i ka ɲɛsin kɔrɔ ma. N'i selila k'i ɲɛsin yɔrɔ wɛrɛ min tɛ kɔrɔ ye, i ka seli tiɲɛna. A ko watarikul kalami, ani n'i bɛ seli kɔnɔ k'i kana kuma. Ni maga min tugu ka kuma seli kɔnɔ, i ka seli tiɲɛna. Mais n'a kɛra ɲinɛ bolo ma, ni Ala sɔnna kabila ni bada bonda la, an bɛn'o f'i ɲɛna. A ko wa tarikul af'alil kasira, seli diyagoya dɔ ye min ye, k'i ka baara caman ye k'a to yen. Komi kitabu b'an bolo, o y'a fɔ cogo min na, an bɛ da o kɔnɔ pour que i bɛ se k'a faamuya. N'o tɛ ni fikul muyasaru ninnu kɔnɔna lajɛ ani fiku kitabu wɛrɛw, olu bɛ se ka dɔ wɛrɛw f'i ɲɛna min tɛ nin ye. Mais a bɛɛ lajɛlen de ye nin ye. Ka d'a kan n'i y'a lajɛ, dɔw ko seli sariti ye 9 ye, n'i ye nin ci ci 9 kelen in de don, nin ye 6 bakuruba ye, mais n'i y'a ci ka bɔ ɲɔgɔn na, o 9 kelen in de don. A ko n bɛ segin a kan i k'a faamuya. A ko fasulu, nin farafasiya ye fi shuruti salati saritiw la. A ko wa shurutu salati, seli sariti, taharatul hadas, nɔgɔ sinsita sanuyali, n'o ye nɔgɔ baru ye, an y'o f'i ɲɛna saniya bonda la. Wa taharatul khabas, ani nɔgɔ cɛjugu sanuyali, nɔgɔ min bɛ adamaden sɔrɔ k'a sɔrɔ i yɛrɛ nɔgɔ tɛ. Minal, o bɛɛ lajɛlen sanuyali ka bɔ i la. Minal badan, ka bɔ farikolo la. Wa sawbi, ani ka fa, wal makan, ani seli yɔrɔ. Wa satrul awra, ani ko k'i lebu sutura. An bɛna se lebu yɔrɔ ma ni Ala sɔnna. Wa istiqbalul kibla, ani ka ɲɛsin kɔrɔ ma. Wa tarikul kalami, k'i ka kuma to yen seli kɔnɔ. Wa tarikul af'alil kasira, k'i ka kuma caman, baara caman ye k'a to yen. Dɔw bɛ se la, u b'u yɛrɛ siɲɛ, u b'a kɛ tan, u bɛ telefɔni bɔ, u b'a lajɛ, u b'a don tan. K'i kan'o kɛ seli la. Ɔhɔn, nin ye seli saritiw ye. Komi a sera lawura ko ma, a ko wa awratu rajuli, a ko cɛ lawura, ma bayna surrati wa rukubati, ma bayna surrati wa rukba, ko k'a daminɛ barakun na ka n'a bila kimirikuru duguma, kimirikuru tɛ dɛ, kimirikuru la o duguma. Cɛ n'a selila ni faniko dɛsɛ y'a minɛ, n'a selila n'o ye, baasi t'a a ka seli la. Ɔhɔn, a ye nin lamɛn jeunes ani maa minnu ka baara ye nin ye. Maa dɔw bɛ fini don, tuma dɔw u bɛ sɛntiri siri, fini min b'u la, tiriko min b'u la, a ka dɔgɔ. N'u taara seli la, n'u y'u biri dɔrɔn, kimi kongoro bɛ bɔ. A ka hakɛ to, bobara sanfɛla in bɛ bɔ. Ɔ, o sanfɛla min bɔlen filɛ, n ko cɛ lebu seli la k'a daminɛ barakun na ka n'a bila kimirikuru la, ko fɛn fɛn b'o ni ɲɔgɔn cɛ, o kan ka datugu. Mais i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ seli la, o kɔ in bɛɛ bɔlen don kɛnɛma, han, o kongoro bɛɛ bɔlen don kɛnɛma. Hakɛ to bɛ kuma la, i bɛ dɔw yɛrɛ bobara fankelen yɛrɛ bɔlen, u birili. N'i bɛ seli ni fani ye, n'a sɔrɔ fani t'i bolo, o kiiri bɛ, mais fani caman in na, n'i bɛ seli, walima i k'i baara ye ka ɲɛ, i ka a sɛntiri ja a kan pour que hali n'i taara ruku la, a kana bɔ. O de la ko wa awratu rajuli, ko cɛ lawura, ma bayna surrati wa rukba, k'a daminɛ barakun na ka taa bila kimirikuru duguma, n'o datugura. An balakaw ta la, a ko wal mar'atu kulluha awratun ma aada al wajhi wal kaffaini. La ilaha illallah. An balakaw, a ye nin yɔrɔ lamɛn kosɛbɛ. Ko wal mar'atu kulluha awra, ko muso fan bɛɛ lajɛlen ye lebu ye, ko muso fan bɛɛ lajɛlen ye lawura ye seli kɔnɔ. Ma aada al wajhi wal kaffaini, ko fo n'a bɔra a ɲɛda la a n'a tɛgɛ fura fila, ɲɛda koori o dɔrɔn de kan ka bila a n'a tɛgɛ fura fila in. La ilaha illallah. Ɔ an b'a la ka joli bɛ seli nin cogoya la. I bɛ dɔw pantalonin jalen don a la, a bɛ sɔrɔ ka musɔrɔnin dɔ ja a yɛrɛ kan kɔrɔ k'ale bɛ ka seli. Ilaha illallah. Wallahi maa maa selila an fɛn selila ni pantalo jalennin y'i la ka musɔrɔnin dɔ wuli i kan na ten, i b'a sɔrɔ tuma dɔ dɔw tɛgɛ kan fini dɔw bɛ a tɛgɛ kan bɛɛ bɛ kɛnɛ ma, a senkala bɛɛ bɛ kɛnɛ ma. N'i seli i ka seli ma minɛ dɛ. A ko muso fan bɛɛ lajɛlen lawuya, n'i bɛ seli i bɛ fini bilenba la ka i ɲɛda dɔrɔn bɔ ani i fila tɛgɛ la ani. Mɛ an balaka joli bɛ seli, n'i ye birodaw lajɛ han, bali minnu yɛrɛ ye ala darakɔrɔbɔla ye, dɔw bɛ seli ka mɛsi t'u kun na. N kalila ala la, ala t'a minɛ. Han, yɔrɔ tuma dɔ la batara kan dɔ tun bɛ yen, mɛsi ko foyi t'a la, a b'a la. Ni kafiri kumana, mɔgɔ kafiri ka kuma jate la zanba ba'da al-kufr. Maa min yɛrɛ ma da kuranɛ la, maa minnu yɛrɛ b'a la k'a fɔ ko nabiɲumanya ma ban, n'o taara f'e ɲɛna ko fɛn tɛ mɛsi la, e yɛrɛ ko musow yɛrɛ ni maa ninnu jaabi o. Maa o maa selila ni mɛsi ye, n kalila ala la, a tɛ minɛ. Wa maa muso muso selila, muso muso ye janaba ko ka mɛsi to a kun na, i ka janaba ko man ɲa, i nɔgɔlen de don. An bɛ ala deli ala k'an kisi. Dɔw fana b'a kɛ n'u bɛ seli capo in bɔ k'a bila, n'u kilasi la u b'a ta ka don. N balimamuso, walahi jɛ mɛsi kɔ si b'o de la. Ala kira ko mɛsi danganen don, a donbaga danganen don. Komi o ye walanda wɛrɛ ye, mɛ an sera muso ka sutura yɔrɔ ma, n b'a f'i ɲɛna ka mɛsi to i kunna ka seli a tɛ minɛ. E de b'a minɛ, an t'a minɛ dɛ. Ciden min b'a minɛ o ko mɛsi danganen don, k'a tɛ daga i ka tuguli kɛ kun in na. O la an balakaw, an y'a jija n'a bɛ seli, selifani ka k'aw bolo. An ka musokɔrɔba joli joli bɛ yen, u ka selifaniw b'a d'a ma. I bɛ seli kɛ k'a bin banna k'i sen tugu. Ni a y'a sɔrɔ hijabu b'i la, n'a tɛ se, i bɛ se ka suyɛti don k'i o yɔrɔ in bɛɛ datugu. An bɛ ala deli ala k'an bɛn sawaba ma. O la nin tun ye seli, nin tun y'a sariti ye. A ko wa tukrahu salatu, o fɔlen a bɛna fɛn dɔw f'i ɲɛna. A ko malikiya kɔnɔ, maa ka seli fi sarawil pantolow na. Finiko dɛsɛ t'i la, i ka sina ka n'i jɔ ka pantolo ta dɔrɔn k'e bɛ seli n'o ye. Han, k'e ka pantolo ta dɔrɔn ka seli n'o ye. Han, n bɛ ala deli ala k'an kisi, ala k'an kisi. O la a ko maa ka seli wa tukrahu salatu fi sarawil, k'a bɛ kɔn maa ka seli i ka pantolo dɔrɔn t'i la, fɛn wɛrɛ t'a sanfɛ. Illa idha kana qauman, a tɔgɔ ye di, ko fana kɛra k'a bɛ te daga i ka seli n'o ye. Fana kɛra jumɛn ye, a bɛna o dalilu d'i ma nin bonda in kɔnɔna la. Illa idha kana fawqaha shay'un, astaghfirullah, fawqaha shay'un, ko fana sɔrɔ fɛn dɔ b'a sanfɛ. Ko fana kɛra i ye guloki dɔ don a sanfɛ, wala i ye guloki dɔ don a sanfɛ, ko n'o tɛ a tɛ daga i ka seli n'a ye. O dalilu ye jumɛn ye? Hadisa dɔ nana ka bɔ Abdullahi bun Burdata yɔrɔ, بريدة يرى عن أبي قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يصلى في اللحاف لا يتوشه به، والآخر أن يصلى فيه سراويل وليس عليك رداء. إماي أما غبور لا ko ni ma ala kira ye balili kɛ ko ni maa kana seli ka pantolo dɔrɔn to i la, walaysa alayka ridaun, k'a sɔrɔ birinkan t'a la, e ka pantolo dɔrɔn don dɔrɔn ka n'i ji jɔ ka seli, o tɛ daga dɛ. O la muso fana ko o fan bɛɛ lajɛlen ye lawura ye. Ko fana kɛra a ɲɛda n'a tɛgɛ fila ye, n y'o o tafsiri ye. O kɔfɛ kitabutigi ko waman tanajjasa thawbuhu, i m'a ye sariya ye nɔgɔya diinɛ ye dɛ, sariya ye nɔgɔya diinɛ bababa de. A ko waman tanajjasa thawbuhu walam yajid thawban ghayrahu ولم يجد ماء يغسله به أو لم يكن عنده ما يلبس حتى يغسله وخاف خروج الوقت صلى بنجاسته. سلامين غير دينين نبونين. أكو ومن تنجس نما من نغرا ومن تنجس ثوبه نما من fani nɔgɔlen o dɔrɔn de b'i bolo, walam yajid thawban ghayrahu, e ma fani foyi sɔrɔ i ka so kɔnɔ, i fana kɛra o fani sɔfɛma ye, walam yajid ma'an yaghsiluhu, wa i ye ji ɲini k'a dɛsɛ, ji ma sɔrɔ ka nɔgɔ in yɔrɔ ko ka bɔ a la, aw lam yakun indahu ma yalbisu, wa foyi t'e bolo i bɛ fani min don, fana kɛra ni fani ye, Hatta yaghsilahu, ko f'ale ka taa fani in ko, n'a ko k'a bɛna ji ɲini, a ye ji ɲini ka dɛsɛ. Wa khafa khuruj alwaqti, wa a siranna wagati bɔli ɲɛ. Salla bi najasatihi, k'a bɛ seli ni o fani nɔgɔlen ye, k'a bɛ seli ni o fani nɔgɔlenw ye. O kɔrɔ ye jumɛn ye? E y'a ɲini ka dɛsɛ de, i ma ji sɔrɔ, wa i munumununa ka dɛsɛ, fani wɛrɛ ma sɔrɔ fo fani nɔgɔlen. Sariya ko k'i ka seli ni o ye, ka d'a kan e kɛra dɔruratigi de ye, ka d'a kan e kɛra dɔruratigi ye, ka d'a kan wa shurutu dukhulul waqti yuqaddamu dukhulul waqti. A ko shurutu tahara al-khabas wa shurutu dukhulul waqti yuqaddim dukhulul waqti. Sisan sariya la, seli wagati donna, fani bɛ na, sɔfɛ b'a la, seli ko ka gɛlɛn ni faniko ye fɔlɔ. Bon, ala y'a kɛ e ye solution ɲini ka dɛsɛ, i ma fani sɔrɔ, fani jɛlen foyi sɔrɔ, wa ni i ye ji ɲini ka dɛsɛ, ji ma sɔrɔ, fo seli wagati bɛna taa bɔ k'i ka seli n'o ye, i ka seli n'o fani nɔgɔlen ye. La ilaha illallah. Wallahi n y'a f'i ɲɛna, n ko sariya, n ko silamɛya ye wallahi di nɔgɔmaba ye. A ko wala yahillu ta'khiru salati li adami tahara wa man fa'ala dhalik faqad asa rabbahu. Ko wala yahillu ta'khiru salati, k'a tɛ daga maa ka seli yakaruya ka bɔ a wagati la, li adami tahara, saniya tanya kama, k'a fɔ ko e ma sanu. Wa man fa'ala dhalika, fo n'a kɛra ɛrɛgili b'i la walima o n'a ɲɔgɔnnaw, olu ko tɛ, ka d'a kan seli daga olu ye. Hali ni janaba nɔgɔ b'i la, n'i ma ji sɔrɔ, an tɛmɛn'o bonda la, n'i bɛ tayamamu kɛ ka seli. A ko ni maa min y'o, faman fa'ala zalika, ko ni maa min y'o kɛ, faqad asa rabbahu, ko a tigi ye a tigi ala sɔsɔ. Ka d'a kan fa alayhi an yusalla bi thawbi najasa, a bɛ daga ale ye a ka seli ni nɔgɔ fani ye. Wala yusalla uryanan, k'a kana seli a langolo 12. Wala yajuzu lahu ta'khiru waqti salat, k'a tɛ daga a ka seli yakariya fo seli waati bɛɛ bɛna bɔ. I b'a ye seli bɛ kɛ waati ba fila kɔnɔ, a kun fɔlɔ walima fo a kun laban. O kun laban kɔrɔ waqtu darura bɛ yen, fo a bɛna kɛ, a bɛna bɔ. Sariya ko i ma k'i ka nin kɛ, ko i kana seli i farilangolo. La ilaha illallah. A ko wa man lam yajid ma yasturuhu bihi awratahu salla uryanan. La ilaha illallah. Wallahi n ko i ma ko sariya ye hinɛ diinɛ ye, wa sariya silamɛya ye makari diinɛ ye, silamɛya ye kodɔn diinɛ de ye. Ko ni maa min fana e ye fani ɲini ka dɛsɛ, i ma fani sɔrɔ, ala k'an kisi, tuma dɔ tasuma bɛ se ka mɛnɛ, maa ka fani bɛɛ bɛ ka jeni, walima a bɛ voyage sira la, a ka faniw bɛ kari kɔnɔ, tasuma ye faniw minɛ, i b'a bɛɛ bɔ k'a bila a lankolon bɛ yen. Sariya la k'i ka seli, n'i ma fani sɔrɔ pewu, k'i ka seli i lankolon 12. Est ce que ni kalan tɛ, e bɛ nin faamuya? Han, maa t'i tugu k'a kɛ, mɛ e ma fani sɔrɔ pewu, k'a tigilamaa ka seli uryanan a lankolon. Han, ɔ n'a sɔrɔ o jama seli don, o kan ka kɛ cogoya min na, o t'an ka walanda ye, dɔnniyaw bɛ o ɲɛf'i ɲɛna. A y'i ka kuma faamuya. A ko ni maa ma fani foyi sɔrɔ min b'a lebu sutura, a k'a tigi ka seli a lankolon. Wa man akhta al-kiblata, n y'a f'i ɲɛna, n k'a bɛna f'i ɲɛna. Ni ɲininkali bɛ kɛ ka caya, a karamɔgɔ ne selila, ne filila kɔrɔn na. A ko wa man akhta al-kiblata, ko ni maa min filila kɔrɔn na, aada fil waqti, k'i bɛ segin a ka wagati la. Mais a bɛ n'i la kalan. A ko wa kullu i'adatin fil waqti fahiya fadila, ko malikiya kɔnɔ n'a fɔra tuma o tuma k'i bɛ segin ka selilen kɔfɛ, k'o ye samanciya dɔɔni. E tilalen seli la ka ban, i nan'i jɔ, i ko Allahu akbar, i ka salamaliku bilalen, donc e karisa yan tɛ kɔrɔ in dɛ, sariya la baasi t'i ka seli la. Mais n'i yɛrɛ wulila k'i ɲɛsin kɔrɔ ma k'a kɛ, o ye samanciya wɛrɛ de ye. Mais n'e tora seli la sa, e ko Allahu akbar, i ye jɔgo fila kɛ k'i ɲɛsin tilebin ma, dɔ n'a fɔ e karisa yan t'an ka, an ka kɔrɔ ye yan fɛ, i b'i yɛlɛma ka jɔgo fila dɔ in nafa. I ye min kɛ, o ma tiɲɛ ala yɔrɔ. O yɛrɛ ɲɔgɔnna delila ka kɛ ala kira sallallahu alaihi wasallam a n'a ka sahabaw la. An bɛ ala, a delila ka kɛ sahaba dɔw la. An bɛ ala deli ala k'an sabati. O la n'o fɔr'i ɲɛna, mɛ n'i y'i tugu k'o kɛ, o ye seli tɔ tiɲɛnen ye. A ko wa kullu ma tu'adu minhu salatu fil waqti fala tu'adu minhu al-fa'itatu wan nafila. A ko maa min ni i bɛ seli juru sara la sisan, ala minhu al-fa'ita, taara ka maa min dan, o tigilamaa ko o jate in, ko o tɛ jate. Fala tu'adu minhu al-fa'ita, Wannafila ka d'a kan li anna alfa'ita fa'ita ye mɔgɔ jumɛn ye seli taara ka maa min dan i maana i seli taara k'i dan ka ban bon e tɔgɔ ye ko juru sarabaga de i bɛna i b'i ka juru sara a banna ka d'a kan nafila wannafilatu fil asli laysa laha waqtun walfa'itatu waqtuha waqtu fa'alaha ɔ seli taara ka maa min dan e mana a kɛ wagati min na o de y'i ka wagati seli taara k'i dan an bɛ ala deli ala k'an bɛn sɔgɔma ma diinɛ faama ɲuman a n'a baara ɲuman ala k'an nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen o la ni masa taala sɔnna an bɛ sigida 19nan bila nin yɔrɔ in na k'Allahu subhanahu wa ta'ala deli ala ka dɔ wɛrɛ don an garisɛgɛ kɔnɔ rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أو كان بسجدان مغنانا نمسات على صنامة I kelen kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ hami ni denbaya ka baloko ɲuman ye denbaya ka baloko ɲuman i k'i sɔgɔlen to groupe Vespro la groupe Vespro nana ni produit caman ye ni ka hami bɔ gatigi kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kan gadani ka petit pois gadani ka citron ni gadani ka nɔnɔmugu en poudre u nana sachet fitinin 25 grammes fo ka taa se 400 grammes ma ka fara o bɛɛ kan petit pois jani k'o la a lasagolen don ka ɲɛ ni an yɛrɛ ka produit naturel ye o ma ɲina fewu an ka farikolo kɛnɛya la ani an ka farikolo sanuyako ɲuman o nana ni savon dagabana ye n'o de ye Exmed ye groupe Vespro ni mɔgɔ min bɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini nɛgɛjuru sira banba 76 54 25 25 walima 78 78 78 49 groupe Vespro ala la i hami bɔ gatigi kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan.